Bamakɔ ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'o wale ɲuman dɔn wajibate k'a dɔn nin dibila da girindala sabula waati bi ne ka sago dɔɔni nɛgɛw karafe bɛɛ lajɛlen b'a nakun dɔn jamana kunnafoni dili don wajibate ntɛnɛ dugu maa jɛ ka ban sigi bi kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i ka baara dala min ɲinina anw fɛ o de ka kunnafoni lase sɛbɛnnikɛlaw y'u se kɛ suko ani dugusɛjɛ cɛ u ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'a sɛbɛn wajibate a dalen don a ɲɛkɔrɔ min ye Mamutu ye n'ale yamaruya di kaban i k'a dɔn kunnafoni an b'a dakolo wala sisan karamɔgɔ dɔ bɛ tungara na bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni wajibate sɛbɛnfura in bi ko m'a bila bɔli la nin y'a boli ko siɲɛ 7,241 ye fasiri kɛba a to a de ye ko sababalo ko a ko min ye a bɔ fanga ɲɛmaa ye Dr Shogɛl ko kala Mayiga i k'a dɔn miiri ani hakilina caman minnu bɛ jamanadenw na i k'a dɔn o dugara Dr Shogɛl ko kala Mayiga fariga de kun y'a minɛ o dɔnnen don a bɛ ne ka kalo damadɔ bɔ i k'a dɔn dankɔrɔba kun dalen don min ye lafiyabɔ ye dɔgɔtɔrɔw de y'o ɲini min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye o yɛrɛ kun y'a jira a la a k'i lafiya bɔ kosɛbɛ sabula jamana baara a tɛ taa ka dankɛ a bɛ ne ka waatinin fana bɔ min ye farikolo ye a segira a nɔ na gege Dr Shogɛl ko kala Mayiga i k'a dɔn o ka dɔn o ka faamuya i k'a dɔn o ɲɛ ka dɔn bɛɛ lajɛlen fɛ min ye juma tɛmɛnen ye a donna ka mobili kɔnɔ chauffeur tɛ koyi a yɛrɛ ka wala minɛ ka mobili digi k'a digi sabula jamanakuntigi Asimi Goyita o sigilen kun don k'a makɔnɔ kuluba sɛbɛnnikɛla ko cɛ fila ye ɲɔgɔn ye u y'u suwa ɲɔgɔn na ka tɛgɛ ti ɲɔgɔn dɛgɛ i k'a dɔn Dr Shogɛl ko kala Mayiga a kɔni gɛn bɛ ko denmisɛnnin san 28 sabula farikolo dafalen a bɛɛ lajɛlen segira a nɔ na tabarikala i k'a dɔn Asimi Goyita ko a ma premier ministre nin diyara n ye i k'a dɔn i ka wuli ka jɔn ni cɛsiri jamana kɔnɔ jamanadenw mago b'i la koyi sabula i k'a dɔn i kana bɔli i ka nin nani kana bɔ n ye nin b'a jira k'a fɔ dugawu minnu kɛra jamanadenw fɛ ani jigi min dalen don i ka jamana baara la baara tɔ bɛɛ wuli ka jɔ ani jateminɛ na min ye Abulaye Mayiga colonel Abulaye Mayiga o de kɔni kun ye i nɔ na bila fɔlɔ hakilinaw ani jateminɛ jumɛn b'i la yalima sini bɛɛ bɛ se ka baara daminɛ wa min ye Asimi Goyita ye a y'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko Shogɛl Mayiga ko a ma a ko waatinin diya sabula dɔgɔtɔrɔw n bara k'olu ka ayiwa jaabi labanw kɔnɔ ni n kan kɛ n zuwa kan walima n kan kɛ n jɔ dɔɔni o jaabi bi dɔgɔtɔrɔw bolo yanni sɔɔninjɛ i na jaabi sɛbɛnnikɛla ko politiki tɔn min ani jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma M5 RFB i y'a dɔn Shogɛl ko kala Mayiga o cɛngana don olu yɛrɛ kɔni sigilen don u kɔrɔtɔlen don Shogɛl ko kala Mayiga a ka baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ nin bɛɛ bɛ taa bi jamana ka tunɔ kɔnɔ sabula Shogɛl ko kala Mayiga a ye fanga ta bala cogo min a ye jamana in dɛmɛ cogo min camancɛ fanga in na a ye wuli ka jɔ ni kumaba minnu fɔ hakaja baara in tɛ ka kɛ a ko abada o de la sigi kelen don k'a makɔnɔ i k'a dɔn dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ a ti mɛn bilen Shogɛl ko kala Mayiga i k'a dɔn a ka premier ministre dulokiba a bɛna sag'a ma a bɛna a ka baaraw dabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona l'alternance sɛbɛnnikɛla n'o ye Asitan Jakite karamɔgɔ daba tungara min ye Mali jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a ka fanga sɔrɔ san 1 ani kalo 4 bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko san 1 ni kalo 4 mun ni mun kɛra o kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara ko k'o da diɲɛma kulo kan ko n'i ye kow taabolo lajɛ mai kalo dɔ tile 24 san 2021 octobre kalo tile 17 san 2022 karamɔgɔ daba tungara san 1 ani kalo 4 min ye dankɔrɔba in ye n'o ye colonel Alaye Trakim Bandaw karamɔgɔ daba tungara colonel Asimi Goyita y'a wuli ka bɔ fanga la ka sabu kɛ mun ye ko taasira mun b'a bolo ani hakilina bolo la ko kelen tɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goyita sigi furadama kana bila bi la hakilina mun tun bɛ u bolo o baaraw bɛ ka boloda ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ Mali tun bɛ dabolo min na kunun ani Mali bɛ dabolo min na bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hali Mali jugu u b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ ka don ko la
kosɛbɛ Nigala ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye colonel Assimi Goïta bandaw tun bɛ waati min na ale de tun y'a ka vice président min ka baara ɲɛsinnen don défense ani sécurité ma sɛbɛnnikɛla ko min ye bandaw ye a tun tɛ ka colonel Assimi yamaruya k'a ka baara dɔw kɛ o tuma min ye fanga dafiri min kɛra malidenw de wulila k'u jɔ karamɔgɔ daba tun kɛra maa min yɛrɛ tun b'a ɲɛfɛ o de ye M5RP min ye président Ibrahim Boubacar Keita a bɛ tiɲɛ so bi karamɔgɔ daba tun kɛra hakilina jugu min tun b'ale ka fanga kɔnɔna la n'o de ye ka Mali toritori ka taa numan fɛ n'an tun man cogo dɔn Mali laban a tun bɛ dingɛ dawolo la dɛ karamɔgɔ daba tun kɛra a laban tun bɛ sɔn ka bin dingɛ kɔnɔ koyi n'o tun kɛra o tun ye Mali ko bannen min ye M5RP cɛbaw de ko karamɔgɔ daba tun kɛra Mali tɛ tiɲɛ olu ɲɛna maa min b'u ɲɛfɛ comité stratégie n'i y'o kofɔ i b'a ka cɛŋani kofɔ o de ye docteur Shogɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ daba tun kɛra a ka diya maa min ye a kana diya maa min ye Mali kɔnɔ politique kuma tɛ se ka fɔ a kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko u y'a sama min ye jamanakuntigi kɔrɔ bolo karamɔgɔ daba tun kɛra a kalayara bolo a ma ɲa min kɔ a kɛra u ye a ye juru kunbila min ye fanga kɔni a latigɛra colonel Duru bolo karamɔgɔ daba tun kɛra olu fana kɔni tun ye baara kura min boloda ni ka ɲinɛ M5RP kɔ nka min ye totigi o tɛ to fo a labanna min na M5RP wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ma karamɔgɔ daba tun kɛra u ka na joona joona sabu Mali bɛ dabolo min na bi a tɛ se ka jɔ olu kɔ maa min taara M5RP kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra ni k'o bila primature la o de ye ŋana n'o ye docteur Shogɛli Kokala Mayiga a dira maa min ma bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a n'a ka kan karamɔgɔ daba tun kɛra min ye politique ko ye an ka jamana in kɔnɔ ko n'i ko i bɛ ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan ko wɛrɛ na k'i kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ fanga donni an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ don kana bila bi la docteur Shogɛli Kokala Mayiga a ye tiɲɛjɛla mun fɔ min ye fangakɔrɔ maaw ye a ye wulikajɔ minnu kɛ Mali sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn a ko Mali ko bɛ dabolo min na bi ni u y'u pan olu kunna u na tila ka segin olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yen dɛ docteur Shogɛli Kokala Mayiga wele bilala ma karamɔgɔ daba tun kɛra n'ale a ye wulikajɔ min kɛ k'a ɲɛsin sɔrɔsiw ma bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye a ye tɔgɔ duman lase sabu Nations Unies na maa min taara ka taa tiɲɛjɛlan fɔ nansaraw ye o de kɛra ale ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nansaraw ye k'u ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ maa minnu ye Mali dɛmɛbaaw ye karamɔgɔ daba tun kɛra Mali kan ka mara ni hakilina kura min ye min ye bɛsɛnkɔniya juguya mun b'u bolo ni k'a ɲɛsin Mali ma karamɔgɔ daba tun kɛra ko Mali tɛna jɛn n'o ye bilen o tiɲɛjalan bɔra maa min da kɔnɔ k'a ɲɛsin diɲɛmaa ma dɛ o de kɛra docteur Shogɛli Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ye wulikajɔ minnu kɛ min ye colonel Assimi Goïta ka fanga kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye data ye sunata ye nɛgɛ kaɲa 6 karamɔgɔ daba tun kɛra a b'a sen a ka bureau kɔnɔ fo ka taa fɔ ko su araba kunjo min ye san 1 ni kalo 4 ko n'o tigilamɔgɔ ma sɛgɛn jɔn bɛ sɛgɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko ala barika la min ye Shogɛli Kokala Mayiga maaw tun bɛ ka jɔrɔ min kɛ jɔrɔ kɔni nɔgɔya donna la sabu a b'a sen 2 kan wa hakili dafalen bɛ gije a ko min ye colonel Assimi Goïta karamɔgɔ daba tun kɛra ale kɔni tɛna se ka ɲinɛ kɔ abada a tɛna se k'a fitiri waleya sabu n'i y'a mɛn ko Assimi Goïta i b'a fɔ ko docteur Shogɛli Kokala Mayiga a y'a bɔ bolo la a y'a jigi fa a ye taasira ɲuman d'a ma min ye jamana in a kala sira caman bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɛra a y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ Assimi Goïta la jɔn ko Mali bɛ se ka jɔ Shogɛli kɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dusumango tɛ fa togoni na yanni to bɛ suma ale b'i ta bɔ a la a ko maa minnu bɛ yen ni politiki ko bɛsɛnkɔniya b'u kɔnɔ politiki ko juguya b'u kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra olu kɔni tɛ fɛ abada Shogɛli ka tɛmɛ ni baaraw ye nka ala ta ye min ye a bɛ laban n'o ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Assimi Goïta ka san 1 ni kalo 4 ko ni ko i b'a lajɛ k'a tɛntɛn ka jate d'a ma o tuma k'i b'a fɔ ko a ɲana bolo hali ni baara ma ban o tuma min ye malidenw yɛrɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna ye o tuma ko hali bi bɛ ko min na fɛnɛ karamɔgɔ daba tun kɛra k'o ma ban min ye Mali ka hakilina ye a bɛ taa laban cogo di ala de b'a dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate naamu barakuruma o kana jigi foloma na hali kuru bɛɛ lajɛlen n'a bɔyɔrɔ don cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ daba tun kɛra mbala cogo bɛ di Bɔjibate mɛ keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani Ture ko i ti faranna o tɛ nɔbɔ Bɔjibate i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan an ka jamana in min jɔrɔ bɛ jamanadenw na o ye lakana ye lakana dɔɔni dun baara ka ye wa a baara ka kɛ sababa ye Bɔjibate i k'a dɔn Bamanji ani a bɔ binkannikɛla jugu
jugu i k'a dɔn u ka kɔnɔsu kolenya an'u ka juguya ani taa yɔrɔ tɛnɛ kelen bɛ k'u bila kɛbalikɛla sabula ni dɛsɛra sɔrɔdasiw la fo k'i ɲɛsin jamana civiliw ma Bɔjɔbato u b'a jira k'a fɔ dɛsɛ ani kɔli ye ɲɔgɔn dafari la a ko awa duwakun furanjɛ in na min ye Bamanjuw ye Bɔjɔbate ala ni taa yɔrɔ tɛ u kamana gwannen bɛɛ u taara bi awa Bamanjuw taara bi an ka jamana civili dɔ kan kari min ni o bi bɔ Seware ani Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ alamisa tɛmɛnen yɛrɛ koyi u filɛ nin ye ka taa mugujugu de don ayiwa sira la ayiwa civiliw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ye Bamanji fɛ kuma o kuma i kana se ka i k'a dɔn kamana guwa don ani taa yɔrɔ tɛ nka a n'a b'u da k'a ma bɛn a ko sɔmi kɛra sabula an ka sɔrɔdasikuruw ka kunnafoni diso min bɛ yen olu ye kunnafoni di kɛ maa minnu ka kɛwale ye nin ye a bɛ fɔ o de ma ko katibaden masina n'o dun fɔra o ye jɛrɛjɛkulu ye min n'o ye musulman ayiwa islam n'o ye soutien à l'islam et du musulman jésim i k'a dɔn o n'u bɛ Amadu Kufa de bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko min kelen filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa wulikajɔ nana boloda sɔminkɛriw la k'a fɔ nin ko in kɔni kɛ u y'u kunda munduru kan Bɔjɔbate i k'a dɔn a n'a b'u da k'a ma bɛn sabula sɔrɔdasiw y'u nɔbɔ pankuru min ye mugu kisɛ ye i k'a dɔn olu fana y'u nɔbɔ Bɔjɔbate i k'a dɔn k'u nɔbɔ alamisa dɔw nana kari ɲɔgɔn na a ye nin min kɛ anw ka sibili la an n'a se fila wa Bɔjɔbate i k'a dɔn a bɔr'u da k'a ma bɛn sabula mugu bi jigin ka bɔ sanfɛ mugu bi bɔ dugukolo jukɔrɔ Bɔjɔbate i k'a dɔn Amadu Kufa n'a jɛɲɔgɔnw u y'u koro k'u koro Bɔjɔbate i k'a dɔn awa yankadi ye ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ma wolomalikɛ koyi i k'a dɔn u bi sɔrɔ sira o sira kan Seware Baɲangara koro i k'a dɔn u y'o fanfɛla munumunu sabula avion in min bɛ awa cili kɛ sanfɛ Bɔjɔbate u ka wulikajɔ ni cɛsiri n'a ye turu kelen cɛ ka na n'a ko law n'a ye turu kelen wɛrɛ cɛ ka na a bɛ k'i ɲɛna k'a ma taa ko ye a b'a nɔ de la a ko dugu min bɛ n'u k'a ma ko Tile o bɛ Baɲangara ayiwa mara la sɛbɛnnikɛla k'u nan'u dakoro ye Bɔjɔbate k'a dɔn ka mugu kɔni jour ka cogo min u b'a jour ka ten sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tuma min mugu sisi bi tigɛ i k'a dɔn Bamanji min su yɛrɛ kelen yɛra a tɛ ka dan ka ban sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔdasikuruw kɔni y'a jira k'a fɔ nin damanda min n'a bɛ sen na o tuma jamanaden bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to yɛrɛ la u ye mugu don mobili min na n'o ye kare maa tan den ni tora la muso kelen Bɔjɔbate k'a dɔn u yera ani npogotigini dɔ san 5 i k'a dɔn olu fana dajira sɛbɛnnikɛla ko maa min jogera a bɛ se maa 30 ni kɔ ma nka min ye wulikajɔ ni cɛsiri n'a ye nin kɛ nin bi da kan Bɔjɔbate o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to Bamanji i k'a dɔn u bɛ siran jamana in ɲɛ min b'a to Bamanji bɛ siran an ka sɔrɔdasikuruw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ katibaden masina Amadu Kufa o de kofɔlen bɛ nin fanfɛla ninnu na kosɛbɛ Bɔjɔbate u ta yɛrɛ tɛ Bamanjiya bilen koyi u ta kɛ bɛ binkani wale de ye ani sibili marifanda min di kɛlɛdɔn min di kɛlɛ kɔnɔ ka taa baga olu ma nin bɛɛ lajɛlen kun de ye a ka dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ to ka dɔɔnin kɛ Bɔjɔbate nka n'i ye jateminɛ kɛ ko langolo da ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye koro n'a lamini ka taa fɔ mundoro kabini alamisa don fo ka taa dugu jɛ u bara k'u ti cogo min u b'u ti ten sɔrɔdasikuruw kɔni bara k'u boso cogo min u b'u boso ten sɛbɛnnikɛla ko armée de l'air o kelen filɛ ka fanga kura min sɔrɔ o nana yɛlɛmaba de don Mali sɔrɔdasiw ka ayiwa ɲɛtaa la a ko sabula n'u ɲinina dugu ma n'u ma ye i k'a dɔn sanfɛla bɛ mɔmɔni kɛ mɔmɔni mana kɛ cogo cogo masimafɛn dɔw bɛ yen hadamaden mana dugu mɛnɛmɛnɛw la i k'a dɔn ale b'i ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi terroriste ko maa t'a fɔ k'a banna nka k'a ta alamisa tɛmɛnen ka n'a bila bi la min kɔni ye Baɲangara mara ye Bɔjɔbate u na mɛn i t'u kun k'a mɛn bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona lundi fana sɛbɛnnikɛla n'o ye Dawuda Sangare ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye EJ ye jamanakuntigi a ye sira di a baarakɛlaw ma min ye parti yɛlɛma n'o ye jamana premier ministre kɔrɔ min ye Musa Mara ale ka tɔn karamɔgɔ daba tun kɛra olu kɔni y'u kankɔrɔ ta o kuma k'olu ma jɛn n'a ye o kuma tɔn in k'u t'a la kodɔn bi u t'a la kodɔn sini sɛbɛnnikɛla ko nin ye gɛlɛya dɔ fana daminɛtɔ ye an ka jamana kɔnɔ tuguni maa min bɛ yɛlɛma o ɲɛmaya la o de ye Dr Yusufu Jawara Yusufu Jawara ni k'a to Mopti
karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni ye parti tɔgɔ la u ye u kana bɔ jamanakuntigi ye degɛrɛ mun ta ni ka sira di maa 15 ma maa 15 mun bɛ sa n'olu bɛna baara kɛ an ka kalafiliko kan seni ani ni DG min bɛna o nɔrɔ bila karamɔgɔ daba tun kɛra i b'a ye k'a fɔ k'u sigicogo man ɲa u sigicogo man ɲa olu ka jateminɛ kɔnɔna la o tuma k'olu tun bolo sariyaw kan sɔsɔra o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko jamana baara kan ka kɛ ni sariya ye n'o sariyaw kan sɔsɔra k'olu fana tɛna tugu sariya kan sɔsɔlaw kɔ o tuma olu b'u yɛrɛ minɛ min ye nin baara in kɛ waati karamɔgɔ daba tun kɛra u y'a fɔ cogo min na u y'u yɛrɛ minɛ ni k'u sigi ka baara tɔ laban cogo lajɛ baara labanna jamanakuntigi ye maa 15 sugandi ni ka sira d'olu ma a ye baara kɛ malidenw sigilen bɛ k'aw lajɛ mali a kalafiliko labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ aw de bolo n'aw ye jaabi mun di o ye ntori tigɛ ye kuma wɛrɛ t'o kɔ bilen karamɔgɔ daba tun kɛra o kuma in fɔlen ko ban sɛbɛnfura kɔni bɛ CNT maaw bolo karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni yɛlɛma ye olu kɔni ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye araba tɛmɛnen ye u y'a yira k'a fɔ k'u kɛmɛ ka nin jaabi in kɔn jamanakuntigi ka nin degɛrɛ k'u tɛ fɛ ka mun tulo la bi u tɛ fɛ ka mun tulo la sini k'olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ ko jamanakuntigi kɔni k'u y'a don fili kɔnɔ dɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye karamɔgɔ daba tun kɛra k'olu ye kangarida kɛ baara in a ma jɛngɛna kosɛbɛ a kun kan ka kɛ sira minnu fɛ politiki baara la an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔnin dɔn n'a dun ma kɛ jamana sariya ka taabolo ye karamɔgɔ daba tun kɛra fo k'a kɛ maa dɔw ka hakilina ye o tuma k'a tɛna ɲɛ min kɔ dɛ ko mankan tan tɛ don dɔ sɛbɛnnikɛla ko mankan tan tɛ don dɔ sabu kalafili mankan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn karamɔgɔ daba tun kɛra ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga mun b'a la a kɛra sababu ye jamana dɔw bɛ ni k'olu dafiri maa si tɛ fɛ k'a bila si ye sɛbɛnnikɛla ko janko tɔn min bɛ n'ale jaabiw di ka bɔ kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ bilen ko man ka kɛ tɔncini ye o kan ka kɛ maa kologirun de ye maa minnu bɛ n'a dɔnniya b'u la karamɔgɔ daba tun kɛra n'u y'a kalan kɛ n'u ye min fɔ ko maa man k'u kan sɔsɔ olu yɛrɛ bolo o tuma ko maaw t'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye yɛlɛma maaw ye kɛrɛnkɛrɛnna a ɲɛmaaba président n'o ye Dr Yusufu Jawara ye Yusufu Jawara ko k'u sirannen tɛ koyi karamɔgɔ daba tun kɛra k'u b'a fɔ n'u da camancɛ ye o tuma min ye ni maa 15 ye k'u t'u lakodɔn bi u t'u lakodɔn sini o tuma min ye jamanakuntigi ye ayiwa k'a kɔni ye baara mun kɛ nin ye ko nin tɛ malidenw fɛla ko ye wa k'a kɔlɔlɔntan tɛ tabarikala kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Bojabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma arc-en-ciel o don n'i ka wulu ye n da si dɔ minɛ Bojabate na n k'a lajɛ ni Ala ma far'i ka tile bɛ guwa in na Bojabate k'a dɔn duguba yiriwali tɛ taa siraw kɔ fiyewu Bojabate k'a dɔn dugu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ Bojabate k'a dɔn minisiri min n'a taara jamana sirako la Bojabate k'a dɔn a ka wuli ka jɔn de cɛsiri sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn sabula Bojabate k'a dɔn a bɔ sugubulo de taara ka di maa caman ma i k'a dɔn siraw dilali o hukumu kɔnɔ Bojabate a bɛrɛta nafoloko ko tɛ i k'a dɔn ayiwa min ye baara yɛrɛ dili o ko tɛ Bojabate nka i k'a dɔn samiya yɛrɛ banna min ye wuli ka jɔn de jateminɛ ye a bɔ sira dɔw daminɛna u ma se ka bɔ a bɔ kunna ni ka mɛtiri 2 sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛya a n'o kɛbaliya o jubaju dun ye jɔnni ye minisiri min n'u k'a ma ministre des transports infrastructure Bojabate k'a dɔn a bɔ minisiri ka laadala ɲɔgɔn ye min dɛmɛna i k'a dɔn a yɛrɛ ye dossier ta ka taa da ayiwa min ye jamana ye a kun kelen bɛ ka sugubulo di jamanadenw ma sirabaw olu labɛnni ani pɔnse dɔw dingɛ bɔli olu dɛsɛra fo k'a fɔ k'a to ten o tuma ne ye yamaruya min siri o de ye a bɔ k'a sugubule bɛɛ lajɛlen bɔsiw la Bojabate i k'a dɔn conseil des ministres ko k'u jɛnna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bojabate ayiwa min ko nin ye su ye a kɔra jamana na kosɛbɛ sabula min ye wari ye kabini octobre kalo tile 12 tɛmɛnen na nin kuma camanw ani nin hakilinaw kun bɔra minisiri fɛ ni ka ɲɛsin a yɛrɛ ka cakɛda ma u ye jateminɛ kɛ cakɛda ni cakɛda minnu bɛ ni ayiwa marisiw taara ka d'u ma Bojabate k'a dɔn i n'a fɔ Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Moti ani Bamakɔ kafu kɔnɔ Bojabate a jirala de k'a fɔ jamanadenw degunnen bɛ i k'a dɔn sirako ani pɔnseko la o tuma wuli ka jɔ ka boloda joona joona n'a wariko don o ɲɛnabɔlen don n'a sɛbɛnko don olu ɲɛnabɔlen don Bojabate ngo n'a ta bɛɛ i k'a dɔn Bamakɔkaw ani dugu caman bɛ yen i k'a dɔn sira minnu kan ka dilan a si ma se ka labɛn a bɔ samiya in kɔnɔ o n'a dun ma ɲɔ kɔ Bojabate k'a dɔn ne de ye nin baara in d'i ma wa n y'a minɛ na sɛbɛnnikɛla ko sariya wɛrɛ t'o kɔfɛ a ko joona joona min ye hakilina kura ye i k'a dɔn minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye u y'a jira Madinɛ na o tuma wuli ka jɔ boloda a bɛ ɲɛ cogo o cogo la cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'a baara kɛ ka jamanadenw niw lafiya wele ka bila olu ma ko kura ye i k'a dɔn maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la nin kun ye sɛbɛnni a ɲɛ min salo ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔ
aka bi bolla karamɔgɔ daba tun ne bɛ tigɛ don ayiwa ni na kɛ tɔgɔ tan san na tila k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun n'o ye Yakuba te Yakuba ko a ko an ka taa CMSS la karamɔgɔ daba tun min y'u ka budget ye baara min tun ŋaniyara ko k'a bolo da a ko est-ce tabarikala ko baara a kɛcogo ɲana kɛmɛ sara la k'u sera ka 97 sɔrɔ baara banna sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔn de bɛ se ka da nin na Mali bɛ kundama min na n'an bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ karamɔgɔ daba tun k'o tɛ i n'a fɔ kɔrɔlen nka u n'a ta o ta min ye maa hakili ɲumantigiw ye karamɔgɔ daba tun maa minnu bɛ ni dɔnniya b'u la jamana kanu b'u la ka taa bila baarayɔrɔ a ɲɛdɔn a ka ɲɛta o sabatilen b'u bolo karamɔgɔ daba tun ko su tɛna k'olu la abada sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CMSS ye i b'a ye k'a fɔ min ye 31 décembre 2021 ka na bila bi la baara min tun kalifalen b'u la karamɔgɔ daba tun ko tabarikala baara a bɛna tɛnkun sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'u ka PCA ye conseil d'administration karamɔgɔ daba tun u y'o bolo da min kɔni ye amu ko bɛ dabolo min na an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u y'o sɛbɛnfuraw lajɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'o lajɛ n'i y'a lajɛ karamɔgɔ daba tun maa min bɛ ni dana tun b'ale ka kɛnɛ in kɔnɔ o de ye Seku Umaru Danbele Seku Umaru Danbele karamɔgɔ daba tun min ye minisiri ale ka cidenw don kɛnɛ kɔnɔ a y'i sigi ni ka administrateurs lajɛ ni ka sɛbɛnfuraw minɛ k'a lajɛ kuma min bɛna bɔ da kɔnɔna la lajɛ kɔnɔna la ni ka bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a lamɛn sɛbɛnnikɛla ko a ma fɔ a jigi kɔ dɛ sabu kunnafoni min taara ni k'a sɛgɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun a kɛra tigɛrɛ fɔ banbali ye sabu jɔn tun bɛ se ka da la karamɔgɔ daba tun min ye CMS ye o tuma k'u bɛna se ka ni kunnawoloba in kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min bɛ ni a bɛ baara ɲɛdɔn karamɔgɔ daba tun i ka da la k'a fɔ baara ka sabatili o tɛna ale kamana gan a ko ŋaniya min tun bɛ n'u tun kɛn bɛ k'o bolo da san 2021-2022 karamɔgɔ daba tun u bɛ t'i jɔ miliyari kɛmɛ ani miliyari kɛmɛ ani miliyari 65 bɔɲɔnko sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ daba tun u tun kɛlen bɛ ka ŋaniya min siri sen kan n'o ye prévention ye o tuma ko o tɛnkunna a tɔnin tora fitinin mun ye o tuma ko hali n'o ma sɔrɔ o tɛna kɛ gasi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko k'i bɛ kuru sigi ɲɔgɔn kan o tuma kɛmɛ sarala la a ko 97% karamɔgɔ daba tun k'u y'o sɔrɔ ka ban ni gɛlɛya in kɔnɔ ni maa min ye 90% sɔrɔ karamɔgɔ daba tun ko n danna kan ka f'i ye sɛbɛnnikɛla ko baara minnu kɛra commune 1 commune 4 commune 6 kɔnɔ karamɔgɔ daba tun min ye maakɔrɔbaw ye ka taa bila AMO o baara kɛcogo kan a ko gɛlɛya ni ngɔrɔma don baaraw la a ko baara kan ka kɛ ni sariyaden minnu ye karamɔgɔ daba tun sariyaden ninnu bɛɛ lajɛlen taara ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra kɛcogo ɲuman na min ye wari minnu kan ka sɔrɔ wari minnu kan ka bɔ a kan ka di maa minnu ma karamɔgɔ daba tun k'a bɛɛ lajɛlen donna donda fɛ maa ka juru tɛ yen kɛlɛ tɛ maa ni maa cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin lajɛ CMSS a ka nin kunnawolo karamɔgɔ daba tun k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye Jaminɛtu ye n'o ye ministre de la santé ye karamɔgɔ daba tun ko sabu a ye boloɲɔgɔnni ɲɛsin maa min ma karamɔgɔ daba tun k'a kɛra jigifa baara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye CMSS lajɛ karamɔgɔ daba tun ale ka baara o tuma ko a jɔyɔrɔ ka bɔ Maliko la fo ka dama tɛmɛ min ye AMO ko ye karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ AMO nafolo dama an ka jamana in kɔnɔ a kɛra daraja min ye ka ɲɛsin malidenw ma karamɔgɔ daba tun maa min kɛra sababu ye o tuma min ye AMO kuma ye a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ maa min kɛrɛfɛ i b'a fɔ ko est-ce que Amadou Tumani Ture Ala k'a hinɛ yarabe a ko Amadou Tumani Ture karamɔgɔ daba tun ale ye ŋaniya ɲuman min ta ni ka malidenw sɛgɛrɛ a ko san bɛ tigɛ k'a tɔ to ngomi ye a tɛ diɲɛ kɔnɔ bi nka a ka hakilina ɲuman a ka baara ɲuman a ka dusukolo ɲuman karamɔgɔ daba tun maaw bɛ ka balo n'o ye bi a ko min ye Jaminɛtu ye karamɔgɔ daba tun foli yɛrɛ fana kan ka taga Jaminɛtu sɛgɛrɛ ko ye sabu n'i y'a lajɛ ale fana nafolo dama santé kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun yɛlɛma min donna baara la min ye ɲɛdimi don ko kɔnɔdimi tɛ o tuma min ye CMSS ye karamɔgɔ daba tun o tuma k'u ka baara kɔni o tuma ko min ye trophée sa o de kan ka ta ka d'u ma sabu k'u ye sanbala ɲɔgɔn kɛ Mali kɔnɔ tabarikala kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal tɔgɔntan kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjɛbɔjɛ i k'a dɔn Mamutu Kamara ka yamaruya kɔnɔ an bɛɛ tɛ Koyima premier min ni ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn karamɔgɔ daba tun n bala cogo bɛ di
Boajabate ne bɛ n bolo buwa ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la boussole Boajabate k'a dɔn 700,000 ani 10,10 ani 1 CFA wari Boajabate k'a dɔn dunko cɛjugu Bamakɔ aéroport international sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana in kɔni i k'a dɔn i b'a fɔ dɔ ka gɛlɛ i bɛ taa bɔ dɔ wɛrɛ kan min jɛ ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan nin ye mun ye maa jumɛn ni maa jumɛn de ye nin dun Boajabate k'a dɔn jamana ɲɛtaa ani jamana ka don bɛrɛ la a tɛ taa abada jando ayiwa jamana nafoloko la sɛbɛnnikɛla ko jamana sɔrɔ n'a kɛra k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen de bɛ buruja fo maa damadɔ fɛ Boajabate k'a dɔn jamana bɔli nɔgɔ la a bɛ gɛlɛya Asimu Goyita a solila nka a ma taama sabula n'a ma bamuru yɛrɛ tasa ka faali da jira Boajabate i k'a dɔn nin wari dunko kuma in ani nin burujafuli in de dabila a bɛna taa waati kɛra i k'a dɔn mɔɔw kun bɛ ɲini ka siran koyi Boajabate i k'a dɔn ɲinɛnde kɛlen do ko wa awa yalima u ye jagɛlamugu de ta sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔn bɛ bɛn sabula min ye kɔsa in na sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛra ani ɲininkali dɔw kɛra Boajabate bɔtara kan k'a fɔ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ i k'a dɔn dunko cɛjugu ani marako cɛjugu bolo dalen do yen 700,000 ani 10,10 ani 1 joni bɛ sɔn ka i sigi k'o dun jamana ka foro bafɛn na a ko a bɛrɛ taa dun kɛra dɛ a ko min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u ye wuli ka jɔ jateminɛ ka taabolo ni nabolo jateminɛ a nana dɔn k'a fɔ jatebolo minnu bɛ yen ani wari kasabi min bɛ yen Boajabate wari bɔcogo ani wari yɛrɛ maracogo la yɛlɛmaba de donna na dunko cɛjuguba de taara k'a lajɛ k'a sɛgɛrɛ Boajabate k'a dɔn 700,000 ani a bɔ 10,10 ani 1 a bɛrɛ ta min ye Bamakɔ aéroport international Modibo Keyita ani maa dɔw de bɛ baara kɛ Boajabate k'a dɔn olu ka juru dalen don ɲɔgɔn kan fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na sabula min ye ayiwa DPDG yɛrɛ min bɛ yen Boajabate k'a dɔn u fɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ u fɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ tuma minnu na Boajabate k'a dɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ waatiw n'i y'olu jateminɛ ka na bila kura yɛrɛ min bɛ yen Boajabate wari kasabi in dunna o furanjɛ de ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛrɛ ta i k'a dɔn kɔrɔlen taatɔ a ye jate caman bɔ ni k'o da kura ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko passation de service n'o ye ayiwa ne wulila ne tilala e ka n'i sigi Boajabate n'i y'olu ko damadɔ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu bɔra o kɔnɔ o de ye juru minnu kɔni bɛ aéroport la maa minnu ni maa minnu n'u ni aéroport bɛ baara kɛ olu ka juru bɛ yen Boajabate min wɛrɛ nana y'o kɔfɛ k'a fɔ min ye majɛ 700,000 ani 10,10 ni 1 an bɛ taa min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa boussole kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona Azalaï Express sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction karamɔgɔ Daba Tunkara min ye docteur Sanɲɔ Kulubali juriste do baarakɛɲɔgɔn do cabinet Job associé kɔnɔ a kuma bɛɛ a kumanen don fɛn jumɛn kan avant projet de constitution sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali bɛna bɔ dangan dɔ la ka taa dangan kura la girin kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ karamɔgɔ Daba Tunkara jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ ale tɛna baara foyi k'a kelen na maa o maa o kuma ko de bɛ jamana kunkanko kuma fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an k'an da don Maliko la a ko ANR n'o ye Assise nationale de la refondation o kɛra o ye hakilina fɛn fɛn ta karamɔgɔ Daba Tunkara k'ale bɛna bɛɛ lajɛlen waleya sabu ko malidenw de kumana kan o kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Assise nationale de la refondation malidenw ko min ye constitution 92 karamɔgɔ Daba Tunkara a kɔrɔla ni fɛn ninnu kɔrɔla a ka kan yɛlɛma dɔɔni ka don a la a ko n'i y'a lajɛ sama-samani ni bɛnbaliya caman bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen jubaju o de ye constitution ko in ye an k'a lajɛ sa ko kura minnu bɛ yen hakilina ni taabolo kura minnu bɛ yen majɛ minnu bɛ a la an k'olu torintori ni k'olu fara ɲɔgɔn kan ni ka se k'o bɛɛ lajɛlen dafa jan ko malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o de nana min kɔni ye hakilina kura tali ka se ka constitution kura sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu taara ni ka bila o baara ɲɛfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara o bɛ t'i jɔ maa 15 la min ye o baara ye o nun donna juillet kalo tile 12 sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale de ko ale de bɛna a wakili don min ye nin baara in yɛrɛ la
maa min bɛna baaraw kɛ ale de bɛ n'u dɔdɔlima min ye professeur Efuseni Samake ale de ye danaya ta ni k'a d'ale kan sɛbɛnnikɛla ko ni ka tila ka fara a baarakɛɲɔgɔn kan n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ jamana sariya dɔn laadala kumaw min ye diinɛ kumaw ye Mali yɛrɛ taabolo kan ka kɛ mun ni mun ye cɛ ni muso karamɔgɔ Dabatuma u y'olu fara ɲɔgɔn kan min ye colonel Asimi Goyita a ye yamaruya mun ta ka d'u ma o kɛra kalo 3 ye a ye baara kɛ a k'aw sigi ka jamana in lajɛ min y'an ka constitution kɔrɔlen a kumakan bɛ mun ni mun kofɔ mun de kan ka fara kan mun de kan ka bɔ a la min ye malidenw yɛrɛ fɛla ko ye mun ye o kuma ni aw yamaruya a y'a baara kɛ ni jamana tɔgɔ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatuma kalo 3 o dafalen min ye professeur Fuseni Samake n'a jɛɲɔgɔnw ye u ye sɛbɛn ta ni k'a di jamanakuntigi ma i y'an bila baara mun na baara banna min ye sɛbɛn filɛ nin ye a tɛ k'a lajɛ jamanakuntigi y'a lajɛ a ko n y'aw bila baara min na a y'a k'a kɛcogo la o kuma baara filanan min bɛ yen ka taa n'a ye CNT la min ye wasadenw ye karamɔgɔ Dabatuma olu bɛn'a lajɛ sa o kuma hakilina mun taara ni ka constitution kura sɛgɛrɛ n'olu fana yamaruya di min ye référendum ye an bɛ t'o la référendum hakilina mun tar'o la karamɔgɔ Dabatuma o fana waati man ca bilen 2023 o marisi kalo n'o ye san kalo 3nan ye malidenw kan ka don gundo soni kɔnɔ ni ka t'u bolo da oui walima non an jɛra ni a ye walima man jɛ n'a ye o yamaruya bɛ bɛɛ kelen bolo ni jɛngɛra n'a ye karamɔgɔ Dabatuma min ye 92 constitution ye o y'o fililen kɛrɛfɛ 2002 min ye 2022 o constitution kura karamɔgɔ Dabatuma bɛ sigi sen kan min baara n'a hakilina bɛɛ lajɛlen kɛra colonel Asimi Goyita fɛ sɛbɛnnikɛla ko hali bi sama-samani baaraw bɛ sen na sabu maa caman kɔni kɛmɛ k'i kanabɔ n'a baaraw ye min ye Mali ka constitution ko magama in ka k'a la ni jamana fan dɔ bɛ bolo la o ye dɔw ka kuma ye constitution yɛrɛ y'o yamaruya o kuma k'a dalen kan ka to a nɔ na dɔ Mali fan dɔw bɛ bolo la bi ko mun na colonel Asimi Goyita b'i bolo da constitution kan bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina bɛɛ lajɛlen n'i ka tiɲɛ min ye colonel Asimi Goyita ye a ye min yamaruya professeur Fuseni Samake n'a jɛɲɔgɔnw ye o de ye dunkojuguya kan ka kɔli ni fɛn minnu ye min ye jamana ɲɛmɔgɔ fanga ka taa bila premier ministre fanga min ye gouvernement ka taabolo kan ka kɛ ni fɛn minnu ye karamɔgɔ Dabatuma da donna nin bɛɛ lajɛlen la k'a fɛsɛfɛsɛ o de kaɲi kun fɔlɔ min bɔra ni k'o yira jamanakuntigi yɛrɛ la karamɔgɔ Dabatuma n'i y'o taabolo lajɛ n'o waleyara an ka jamana in kɔnɔ a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ o bɛ dugwa ka bɔ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express a ka bi bɔli don n ko o de ye problème ye masakɛ nana kabini 92 bɛɛ y'i ni da ka bɛɛ dɛsɛra k'a bɛɛ maa si ma se ka constitution ɲɛnabɔ IBK yɛrɛ tun bolo ale ta bɛna kɛ nɔgɔma ye ayi nka u y'a bilen ka datigɛ an bɛ se ka to tan a bɛ ɲɛ o n'an tora ta o da ma nan si la dɛ n da kɛlen de pewu Bois Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma arc-en-ciel o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Bintu Kulubali Bintu ko a ko i k'a dɔn octobre kalo sɔngɛrɛw ma jamana kɔnɔ o ye hinɛ kalo ye ani hakilijigi kalo ka ɲumanya kɛ dɛsɛbaatɔw ni kalobaatɔw ye laada wɛrɛ b'a kɔnɔ Bois Jabate k'a dɔn maa min ka kɔrɔ jamana bɛɛ ye n'o dɔnnen don awa jamanakuntigi bɛ taa bɔ yen ka taa worosɔngɔ d'a ma a ko ɲina Asimu Goyita i k'a dɔn a ma tɔ ko o laada la ntɛnɛn dɛmɛnen octobre tile 10 tɛmɛnen na min ye jamanakuntigi ye a wulila ka t'i ɲɛ da maakɔrɔba min maa min ka kɔrɔ ayiwa jamana yɛrɛ bɛɛ ye min dɔnnen don dɛ i k'a dɔn sɔngɛra ma k'a fɔ o ye Maimuna Sangare ye a bɛ san 100 ani san 13 la a jabala in ɲɔmiɲɔrɔbugu ye min ye commune 3nan ye min ye 15 heures waati jamanakuntigi n'a ka jama dafalen Bois Jabate u y'u kunda Maimuna Sangare ka du kan musokɔrɔba in san 100 ani san 13 min ye Asimu ka taama ye ministre min n'a bɛ awa kɛnɛya kunna i k'a dɔn o tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se ayiwa Bamakɔ kafotigi min ye gouverneur ye ani commune 3nan maire Bois Jabate ani ayiwa baarakɛda min n'o wakili donnen bɛ i k'a dɔn hinɛ ni hadamadenya dɛmɛni o siraw la sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni jama in dafara Maimuna ka so sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi i k'a dɔn a ye sagajigi 1 ani miliyɔn 1 CFA i k'a dɔn ani birifini min ye ayiwa sali tasaliw ni ayiwa i k'a dɔn sali tapiw ni kɔlɔsiw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen ta ka di Maimuna Sangare ma commune 3nan na min ye commune 3nan maire a yɛrɛ ma to kɔfɛ dalasi 40,000 ani 80,000 o fana y'o da président ka wari kan i k'a dɔn k'o di Maimuna ma sɛbɛnnikɛla ko ayiwa nin ye laada ye an ka jamana kɔnɔ
octobre kalo maakɔrɔba min bi jamana kɔnɔ jamanakuntigi bi t'i ɲɛ da la ni nga bonya kaye ni nga dugawu kaye ka duga ɲina fɛ a ko Maimuna Sangare yɛrɛ den 4 ala y'a garijɛgɛw la denkɛ 3 ani musoman 1 min ye ayiwa mɔden kɔni bi ka ca o bi taa fo 8 bɔɲɔngo la tabarikala Maimuna yɛrɛ a n'a ka maakɔrɔba in dɔnkili duman kɔni o ti tɛmɛ a na dɔnkili duman ka d'a ye a b'o lamɛn o tɛmɛnen kɔfɛ a ka kɛnɛya kɔni o bi kadi sini mandi n'a ye tile 2 kɛ ayiwa mura ni sɔgɔsɔgɔ la a bi tile 2 fana kɛ i k'a dɔn fɛn t'a la sɛbɛnnikɛla k'o ye maakɔrɔbaya ye fɛn min ka d'a ye n'o ye dumuni o de ye supu ji ye o kɔni o ti tigɛ a la dɛ i k'a dɔn nɔnɔ kɛnɛ i k'a dɔn ala ye diɲɛ don o don da nin 2 kɔni sɔgɔmada fɛ n'a wula n'a y'a ka supu min i k'a dɔn u bɛ nɔnɔ kɛnɛ fana d'a ma a b'o gɔlɔgɔlɔ Maimuna Sangare sɛbɛnnikɛla ko wa sɔgɔmada fɛ n'a wula fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'a b'i kɛ o kan o de ye nemurukumuni ye nemurukumuni i k'a dɔn ka kɔni k'o la i k'a dɔn maa si kɔni t'a dɔn nemurukumuni kɔni ka d'a ye ka da dalu min kan o kɔni y'a ka gundo ye yalima o de kɛra sababu ye ka sijan d'a ma ɲininkali tun bɛɛ nka Maimuna yɛrɛ ka lakali la a ko ale fa a n'ale ba u kelen o kelen ye san 100 balo i k'a dɔn o kuma a bɔra maa simaw la ala yɛrɛ kɛ siti ye nin y'a siɲɛ 2nan de ye i k'a dɔn jamanakuntigi ka taa lajɛ min ye mois de la solidarité sɛbɛnnikɛla ko an bɛ dugawu kɛ Maimuna ya Rabbi san wɛrɛ o k'a sɔrɔ a bɛ bolola fana jamanakuntigi ka taa lajɛ ni ka bonya k'a ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ arc-en-ciel kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a n'i ye nɛgɛ ta Guangala n'i y'a bila Guangala tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan cɛ siga t'o la bi taa bila yan Wajabate kolonifililaw n'u ye kolo yɛrɛ kɛ n'a bɛɛ lajɛlen jana u b'a fɔ o de ma ko kolo wasara ni kolo wasara ka ban maaya wasara ala m'an wasara yarabi Wajabate an b'an ka minɛnw da ni ka taa da min ɲɛsin market ni alimentation belebele min n'a filɛ ACI kɔnɔ fɛn o fɛn n'i b'a ɲini balo la nɔnɔ na sugaro la i k'a dɔn américain dumuni fara tubabu dumuni kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ si market Wajabate o filɛ nin ye immeuble bamanan k'o ka dabɔ ka ɲɛsin ayiwa min ye BMS i k'a dɔn o da fan min sinnen don goudron ma i k'a dɔn o ɲɛsinnen b'o ma immeuble bamanan an b'o fo ni k'o waleɲuman dɔn maa tɛ ayiwa biyeta bilen k'i bɛ taa kalan kɛ diɲɛ ɲɛfɛ min ye université Tubakɔrɔ Alassane Dogore dankɔrɔba ye minɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn arabu karamɔgɔw anglais karamɔgɔw tubabu karamɔgɔw nin bɛɛ lajɛlen bi yan nin université in na waasa an ka denmisɛnw ka se ka siniɲɛsigi ka se ka boloda an bɛ donni minɛ ko bi Wajabate i k'a dɔn collège moderne Daba Tunkara i k'a dɔn Nafaji an bɛ donni minɛ ko bi ɲinan defu i k'a dɔn 100 o 100 maa 80 de ye defu sɔrɔ i k'a dɔn collège Daba Tunkara k'a daminɛ 4e année na anglais bi k'i kun fu min fana ye ordinateur ye o bɛ kɛ denmisɛnw kunna fu n'i b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ toit sɛbɛn na promotrice wele a tɔgɔ de ko Mami 75 12 05 05 e ko mun e ko waati makuru Wajabate waati dafara anw b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ kunungo ballonda namara kɛra la Barça ni Real an ye penalty 2 sɔrɔ u y'u ban k'a fiyɛ ala de b'u sara nka farikoloɲɛkɛlaw olu y'a ɲɛdɔn min ye Sidi ni Burapele u bɛ n'u da don a la sa k'a fɛsɛfɛsɛ kunungo kɔni ma diya maa na fiyewu a ma diya n'a yɛrɛ de n ka équipe ye fɛn o fɛn a bɛɛ cira Marseille tira City tira ala hama bɔ ni kalamo jɔnni dira u ka jugu a tɔ fɛ Sani Malien fana dira kunun hama bɔ ni si kalamo ala nin kɛra sɔnja ye maa bolo a bɛ ɲɛ o Real mana namaratɔ équipe ayiwa min ye Mamutu ye ale tun bɛ nɛgɛ la farikoloɲɛkɛlaw olu ka dana gosira fulafana t'o ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgi bi kɛ nin kelen kan i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ i k'a dɔn jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan ni ne wulila min ye ayiwa donso den di donso ba Madani Ture ale bɛ nin cogo ni ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan sɛbɛnnikɔrɔkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw k'i kɔ a fa la k'i sigi Mamutu Surunin ka kunnafoni lase Wajabate Daba Tunkara wa salam.